أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تكرم علينا بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شعبان، وأنعم على الصالحين من عباده بالخير والإحسان والعفو والغفران، وحرم الحقد والحسد والعداوة والبغضاء والفسوق والإسيان. وأشهد أن لا إله إلا الله الكريم المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد ولد عدنان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. والتف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. أنبل مع الإسلامي فن كلوب الشيخ المرحوم إسماعيل درامي كجمكلو الجنة كنا ديمو أنبا فو بلا جلما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنبي بدو كرمان تنيالا كانيني على في على كانيني وواتي چامن دونين أو غرزغلا. أمي على تنونك على ولين منتونك على بركدا مسامي فونو سرياراني أونكا نينكي يانغي أونكا ناي أون بونيا ni aka yengeli mi yengeli bili bay fi laylatin nisfi min sha'ban kalo kile 12 shu no ya bishu naye ala bi yengeli bari ke jonkuna abina fo ni jamana nyemoko ko kabina tawalillahi almasalul ala ni nyemoko ko kabina tabo bela abina tayar la beba yoromi ala bino o yengeli bari kan kuna bi ala bina yenge bi aka jon bekuna aka jonyuman be bil khairi wal ihsani wal afwi wal ghufran. Abina yengan kuna binaka here uye dante here mununa. Abina yengan kuna binaka bunya uye dante bunya minuna. Abina yengan kuna binaka funoseriya dante funoseriya mina. Abina yengan kuna binaka jurumu yafa dante jurumu yafa mina. Bi ala bina yenge ka jon bela jilen jurumu yafa. Ka jurumu be yafa fana kera fulani ka foye jurumu ani mamuno be datikendala. Ya Rabbi ala ka an yorma jan ka bola wala ni ala ka here bay ni ala ka fusamandia bay na ya ira jomina ikanga ala tanu bidon sorolila ikanga ala walin mando bidon yelila ikanga fo ala ni che ala emu sonaka bidon do an garzigala ambe ala tanu bi nemala ambe ala walin mando amani ala fe bidon nyon chaman de be Allah taala bulo aka hinana ala kira kama ala ka do an garzigala aka hinana ala kira na bono horoma ko ala ka do an garzigala aka hinana on nyon soro ni city min kan ni kene min kono ni groupe min kono ni fan min kono karamo ba min sababu yala no ye fadilatu sheikh al marhum Ismail Drame alilla horoma ko ala ka hina anna ala ka ni nyogo chaman do an garzigala ala bina ya fa jomnu mal shuina ya Rabbi ala kan faro jamakuluka abina jomnu magoto shuina ala kan faro jamakuluka abina jomnu to sebe kunandi ya gafela ya Rabbi ala kan faro jamakuluka ngo shuina illa tike shui ka tampombe ka kan alqi lailatul qadri shu wala ala bina millati ga nyibi ya Rabbi ala ka hinana ala ka ke here chama idante here mununa feminun kadan nin kunye ala ko lulati ga anyi an bi siran femununye ala kan kishi ga boma an ga here be femununa an ga sutura be femununa ala ko lu chama do an garziga la dante mina an bi siran femununye toro ko la jugo ya ko la bana ko la kasara la geregere ko la ala kan kishi kan tanga ka bo bela jedin toroma ala ko kaka ala ya kama ala ko ke ala kira kama ala ko kan karamo barka ko son salli ala muhammadin alhamdulillah an karamo mama drami dadu ala biga chama fanye amba nyini ala fe ya Rabbi ala ka kana baraji ko fe ambi kishi chama ni nema chama nyini ala fe aka jidi ala kira muhammad ka alayhi afdalus salatu wa azka taslim. Alhamdulillah amba ala tanu amba ala barkada amba nyini ala fe halibi ala ka kishina kan nema ala ko jibi ala kira muhammad na sudingo bela jininka an ka don ka fo an karamo ko bala kalanyi ka fo man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin na ala imamin kanuni herei abi la dunya dinina abi dine nyedon dima aba famyali dima wala ambanga wala ndakono haribi no e fiqhu bondai ngame aqida fa la folo amasi في فقه لا أمبيرمنا أنكو أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه فين فلو بواجب يا مكلفك أم بعدهم مقرأ أجترا منه مقبل مكلف كرد وننا هالبي ni ko mo ma ko karsa yi mukallafu ye dron abba manan kan de ye ma min yi fen sabad dafara ma min na fode ma ko mukallafu
a fɔlɔfɔlɔ ye maa min ye baligu ye, a filanan maa min hakili dafalen don a b'a yɛrɛ cogo dɔn, a sabanan silamɛya ka welekan sera maa min ma ni ni saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ maa o maa la, fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ wajibiya e kan o de ye tashihu imanihi. An bɛ yen de fɔlɔ, ka limaniya yɛrɛ kɛnɛya, o de bɛ wajibiya e kan. Wala Ibn Ashir b'a fɔ awwalu wajibin ala man kullifa mumakkanan min nazarin an ya'rifa Allah wa rusula bisifati. Allahu de ye tashihu imani fɔlɔfɔlɔ, o de ye awwalu ma yajibu ala mukallafi fɔlɔfɔlɔ ye tashihu imanihi. Ola an bɛ o la, o dun an y'a fɔ k'a fɔ fɛn minnu bɛ alwajibu fi haqqillahi ta'ala 20 sifa. Mangutu mun ye wajibi ye ala la, an ko mangutu 20 don, an ye 10 fɔ a la n'an jɔra alhayatu la n'o ye ɲɛnɛmaya ye. O la 11nan o de ye asamu, ala de ye mɛnni masa ye, ale de ka mani bɛ, a ka mɛnni bɛ bɛɛ ka mɛnni sanfɛ, ala ka mɛnni de ye mɛnni kɔdan ye, ale de bɛ mɛnni kɛ mɛnɛmɛnɛni finman tagamakan buteli finman sanfɛ su dibi fina, ala ka mɛnni tulo bɛ o tagamakan na. Kɔgɔji kɔnɔ jɛgɛw bɛ min fɔ ala tulo b'o la, ngolongolobaw bɛ min fɔ ala tulo b'o la, tumu minnu bɛ bɔgɔndɔrɔkɔ la olu tagamakan Allahu Ta'ala tulo b'o la, jɛgɛ minnu bɛ, jiri minnu bɛ, jiriw bɛ gosili min kɛ ɲɔgɔn na, o filaburu bɛ mankan min bɔ Allahu Ta'ala tulo b'o la, kungo kɔnɔ fɛnw bɛ kasi min kɛ, o kasi bɛ laɲini min fɔ Allahu Ta'ala tulo b'o la, fɛn minnu bɛ fofo u disi kan ala tulo bɛ olu fofokan na, fɛn minnu bɛ tagama u sen na olu kumakan ala tulo b'o la, u tagamakan ala tulo bɛ o kumakan in na. F'i ka nin danganiya ni Allahu Ta'ala ye, k'a dɔn k'a fɔ ala ye mɛnni masa ye. I bɛ ka kuma min kɛ i dusukun fɛ ni maa yɛrɛ tulo t'o la, n'o bɛ i ni dusukun ni ɲɔgɔn cɛ, o kuma in kan Allahu Ta'ala tulo b'o la. I bɛ ɲɔni minnu kɛ ala bɛ olu mɛn. Magankaw b'u to tawafuli la, maa miliyɔn joli o bɛ k'a fɔ labbayika Allahumma labbayika, bɛɛ bɛ k'i ka ɲini fɛn yira ala la, ala tulo bɛ bɛɛ ta la, a bɛ bɛɛ ta kalama depuis i m'a fɔ, yanni i kun k'a fɔ, n'i kun y'a fɔ dun, n'i m'a fɔ dun, a bɛ kɛ cogo min a tulo bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Ni Allahu Ta'ala mankutu 11nan ye. A mankutu 12nan ye jumɛn ye? Wal basaru, yeli. Allahu Ta'ala yeli masa ye, foyi tɛ dogo Allahu Ta'ala la, a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na, foyi tɛ yen k'o bɛ dogo Allahu Ta'ala la. Ala ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la, a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na. An bɔra san k'a f'i ye, a kulo bɛ mɛnɛmɛnɛni finman tagamakan na su dibi fina, o nɔ kelen don, o yɔrɔ kelen na, a kulo b'a la cogo min a ɲɛ b'a la ten, hali o senɔ Allahu Ta'ala ɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen na, foyi tɛ dogo Allahu Ta'ala la, foyi tɛ yen k'o bɛ dogo Allahu Ta'ala la. A y'o de fɔ Nabila Musa n'a balimakɛ ye, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Yaye, aw kana siran ni Allahu Ta'ala b'aw ɲɛ, aw nɔfɛ, n b'aw nɔfɛ, aw bɛ ka taga yɔrɔ min na ne bɛ ala b'a kalama, ɲɛ b'aw la wa n tulo b'aw la, foyi tɛ bɔ a la min bɛ dogo ni Allahu subhanahu wa ta'ala la. Inna Allaha sami'un basirun, Allahu Ta'ala de ye mɛnni masa ye, mɛnni dan ye ala ka mɛnni ye, Allahu Ta'ala de ye yeli masa ye, yeli dan ye ala ka yeli ye, foyi tɛ ala ta kɔfɛ, ale de ta ye superpuissance, ale de superpuissance ye, ale de ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na, a tulo bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Wallahi ɲɛw tɛ ala ye, nka Allahu Ta'ala ɲɛ bɛ ɲɛw la, ale de ye funasiriya masa ye, ale de ye nɔgɔya masa ye, ale de ye hɛrɛ caman masa ye, ale de ye latifu masa ye, ya Rabbi, ale de ye masa ye, masa min kibaruyalen don jɔn ka ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen na, ya Rabbi, ala k'an mago to, ya Rabbi, ala ka laban ɲuman d'an ma. Su in na ala bɛna yenge jɔn kunna, ala bɛ bɛɛ kɛrɛfɛ, su in na a bɛ gɛrɛ bɛɛ la, nka ɲɛw t'a ye. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absara, nka ale ɲɛ bɛ ɲɛw la. Wa huwa al-latiful khabir. Ala mankutu 13nan ye jumɛn ye? O de ye al-kalamu, kuma. O ye ala mankutu dɔ ye, a bɛ kuma a yɛrɛ kuma cogo la. Wa kallama Allahu Musa takliman, ala kumana Nabila Musa fɛ kuma ɲɔgɔnya la. Wa annahu ta'ala, Allahu Ta'ala de fana ye a mankutu 14nan ye qadirun, setigi don, ale de se bɛɛ lajɛlen kabarilen don ale Allahu Ta'ala kelen na. Wa muridun, laɲini fana tigi don, yaf'alu ma yuridu, min y'a ja a b'o kɛ, foyi tɛ se ka a bali. Fa'alun lima yuridu, o de Allahu Ta'ala ye. A mankutu 16nan wa alimun, dɔnnibaga fana don,
foyi dogolen tɛ ala la. A mankutu 17nan ye wa hayyun, masa ɲɛnɛman don. A mankutu 18nan ye wa sami'un wa basirun, olu yeli ni mɛnni fana masa don. A mankutu 20nan ye wa mutakallimun. Alhamdulillah, an bɛ karamɔgɔ Mama yɛrɛ fo, an b'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ ka barikada anw lamɛnni la waati bɛɛ kalandenw. An b'a ɲini ala fɛ yarabi, ale bi walanda in faamuyali ko ɲuman ala ko nɔgɔya an ye. Ni ala ye don wɛrɛ yira na inshallah an bɛna an da don al-mustahilu fi haqqihi ta'ala. Mankutu mun ye mustahilu ye Allah ta'ala ka hakɛ la, an bɛna an da don olu la inshallah walanda wɛrɛ la. An b'a ɲini ala fɛ an bɔra ka walanda min kɛ n'o ye ala ka mankutu min ye wajibi ala ka hakɛ la, tantôt an y'o min fɔ ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma. Laban in de ye wa sami'un wa basirun wa mutakallimun. A mɛnni masa don, a yeli masa don, wa masa don fana, masa min ye kuma masa fana ye kɔrɔ, ale de bɛ kumabaga fana don. A bɛ se kuma la ka tɛmɛ bɛɛ kan, a bɛ kuma dɔn ni bɛɛ ye. Ala ka an nafa ni kuma ninnu ya rabbi, ala ka kuma ninnu faamuyali ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. An b'a ɲini ala fɛ ya rabbi, ala ka hinɛ an ka banbagatɔw la, ala ka yafa ninnu ma, ala ka ni ɲɔgɔn caman don an garizɛgɛ la, ala k'an jurumu bɛɛ lajɛlen yafa, ala k'an dusu suma, ala k'an laban ya rabbi, ala k'an wasa kira n'a bɔnɔ kɔsɔ sallallahu alaihi Muhammad, ala ka sigida wɛrɛ yira an na. Wassalamu alaikum warahmatullahi